jabaranu la son herama swandi baw che ani muso demisen farama korobaka aw mana ye sigida la dugu la jamana kan surafuli bidi aw berajilema dandi fuli ani tandomina aka nyemadalko chenina bilibile ka bilibile Sidna Shakmar Sidu Kulubali Faruku Ayatullahi fi dini alaka danaya jomba mibi jondo chela bini akemeka dine kalfa alidila na kungu ite mawrenyi ngabli Folibidi anaka demef berajili fana mafu yanfu islamia du bakono herema kono nirekorla la bako jikroni yano o ku berajili ka u bismillah hanka bi alamzadu bamananga kunafuni keneka anke nabi Domba kalo kilimuga ani shigina bakilensa kemenani binani sabakiraka hijra sanjachila anduna kilimuga nkonondon shula o kile mfana bena novembre kalo kilinani masamba fla ani samga nikele bi kuna funu bina kuma jamiyatu ikmadin islamia kunona kuna funu kan adasi jamana kunona kuna funu ma hakaja jamana ko kan kuna funu fana bi yanno la au brajilika au bismillah o kuna funu no kana kan so na amna u fese au ye kelengele Bamanangan kote ko dugubla o kabsani la dawuliye o bamanangan glende ko semero nyuma bi sanve yirbulo batige ja Sidna Shakmar Sidu Kulubali Faruku ale sememe dalba madela wa akaku brajele bi nyafo dalba masaye ale min na sonaka ban o ma ka banti fuichen o kolable o de ato tene do kalan la dala belebele infe tene o tene kabini fajiri selu mana ban fukata se tene safosil banuma do kulugelon biddo islamia du bakono klikuru karebra jilebi ke do na o fitrisili baro mana latmesa fitrisili ni safosili ni nyanje o bilebile yera Sidna Shakmar Sidu Kulubali Faruku alene abona sanmu yerebi jigi kana bara nunu to bera jile dalakuru o bara bilebile indi latmena tenet memele mini obena do makalo klimuga ani duru ma bagalenza kamana ni binan sabakraka hijra sanjachila ni o fana benan novembre kalo kili folo yerma samba fla ani samgan kili inafo anyi o jado jira awla chugumna kunafuni temeluna onga kasangani ni dunyi sa bilebile yere ayela dilinga chama di islami umma o alasuna alsisa anya kanuka o do jira awla kokura unafa ani ubuyani o horoma kusun kasatan bilebile aye islami o shuka ke ala wele kan anya kanu bishuna kunafuni kineka ka o de jira awla aw ni ne bera jilen ka je ka o jawlaje minu sorola o jumasna yugo aleni bogar tangara fe ka bo yino mi bokma na ni minye o de ga chesiri nyina awfe ala welelila dugo ambala ya shuoshu ambala ya kloki me aw yara ka chesiri ni ne bi aw deme katima ka war pole unga aba deme katima ka kilna dilonga aba deme katima ka farkolo la fangaka wallahi ala wele dese koti kena kay nyebe fendo de la ibolo ki ke hereba mi mba ko fe no jira lila inyebe mi na ibi boliki dogwanye me ala do nyata lawa unyeba la olani ala wele ni ala sona ka dugo minima ike here abo de kundaika ike toro abo jenga ka bima ulamba mani ala wele mbama ni ala wele nyedugo diauma juma sunin denenju aya jando ala kanabla aya jando ala kanabla abo deme abo la kanda abo kisi balamini do ani jugu ya beche anga kira ya fode Muhammad sallallahu alaihi wasallam silahul mu'min ad-du'a ko mu'mini ke kele ka bamuru ko ye dugawudi ulamba mani ala wili nere bala mbisa kan twala wamba nyina awfe aw yere ka do fara cesire ka dungudu aw jole ay ala wili aw sigile aya wili adale ay ala wili international bede kodo Bamakoya Mali Afrique Europe Asie
Europe, Oceania, America, continent be ni jede bi yoro. Chesiri follow me na nyini oyala weliti. Bi amado bebega kanaje video directed to Bolo, Horonya Meja Capazla. Anyala wele de nyina ofu. O bi kele mina, kelebe au nofe. O kele di. Olu gongo kachani awi. Me ala wele de bisega balamina anuche. Kubla udesekena kafuka tasi akilingili ningene karabalima. Kele de feve bauko ala wele ne bisega balamina anuche. Ka bebla kamana gwa kono fuka saya kanu ke ko saya nali ayala wili akana nyina uko akana bla wa kana ke bulu ko fe fenyi ayo de kanye fe fenyi ami minga ala ka chiado na asoro ko do dugo le ba umbulu ni ngwina ko ala kote au ko ne yo shere yo aya foke mune dugole do akono mi de ala koyi momi dugola mi ni kene kanta tikilinyi ofenda mbolo de mi mvora kene ka o de bi dugola wa koyi mbe yodi wa me wele de kana fuima ala batoli a chien ala ti fe mi mve ko ye ko toyi ala ka jina demeli na ni ananga na fulu ni tabulo bana ni sira bambolo oye nindi ulaw mi ke alaka dine demedi dine kele o de bambolo tari dine na korota aw njugu ye ala jugudi alaka danga ba juguka ula iruka ala jugu danga obi alaka nisoja kurokura ya auka ka alaka danga tidia ka jiga juguka akana nyina ay dugo ka yoro ay danga ke Mama mirila neni kwenye seko ninkele ni toroi ya Rabbi ere ani mama bibila ala ka beta chie ka benakashi fo na asora au nganiyati ala ka dine korotai no senga je obolo ka je mama mirila ni toroi ni kwenye ala kana mabila nyene maya kono mimbika dususumai Ya Rabbi ikanyene maya ala ka kibulo nengu ya donti nai ala ko ke ala ya bunya kama ala ko kanya ka laidu kama ala ko ke islama ya dine bunya kama sallallahu rasuli ula molukura labe anyo nyine awfu sanware ne ala hinana ko yirana ode bina ka ne mawludu folay nek ma mawluka damina folon ngumbe andre madela ay nek mega ka andre madeke ay nek ma damina wallahi nek ma damina de awo balona na uve ngumere shuf madela onga sanware sa mina machi damina odela ne ala sona ne afo yang anniversaire la mubarak madamene abina damene sisani temene nunu mbe ogunye simvledi sisanza na maseka minga anji sodela aha sanware oyanga molu foloi ala ka jira mbe kenena ala ka nye ka bunya ka wasai ba fo amba fe chukumena ala ko ka ala ya bunya kama kira jato roma kama sallallahu rasuli sura nyafu ay terena biro yele du minta zaya ni soja komite yele du minta ya ni soja komite nyemgo ye minfo ya ni soja jenifu ya ni soja memo were munun ti tonde unye ala yere de bina donu bina ka tonde me oye kanuke achiyaka ke faranga ke achiyaka bilai hale biodo biga kane wele karamugo yikwanga molu labe neti tonde de wane rebi molu ya hale kene yi membi fe funga sa alabe ambaka yakili temina bonya na ni ala sona bise ola
ngonyame ni manunu ngabu ambulo katme miliarka makanyuma abini kenaya abi hakili sigi wa abi jigi sigi billahi ni ngoyin kanumba bete tonde kanumba bakile na tonde ni yekile ngila bakile nye tonde tu kilebo wuli validu ne ofoye ka ko binyo tonde waude kuna jara sabu bunye bebi laba aude bulu bunye bebi laba aude bulu mingera kateme ani mimbi sina ani mimbi na ke abe aude tai me ko intigo ubi kofe kana ala kana nu nyuma yi kana yere nyuma soroya ala kanu kunkulula ala ko ka ala ya bunye kama kira jati hormo kama صلى على الرسول الحمد لله رب العالمين همي بلبلنا بونوفو قديل على فشي كنت رجان هرما على كو كالفا وبرادلنا امي تمني جمانا كنونا كنافونو anga debiti koro ni oye wasablon sigi ko worona depi tewye minu ni uluka fanga dafirla kumamina ni dangarkela Elaji Ibrahim Boubacar Keita aleka fangana uyeru farale nyanga kake kuluye anga ministri nyama Dr Shogel Kokala Maigali ulu bismillah ani usigla kakuma kase ka o hakilna fale nywana jamana yere basigi kama ani jamana tabulu kurawla uyere semisiga do chukumna jamana basigla ani uyere labana kokura ka la nyene do ke franjala fanga nyema ufe muna o la nyinu bisi sabati uye chukumna anga jeka anyamada o jato fe anga wasablon sigiku worona wasade munu ni uka fanga yelemana ni dankarle jamana nyema koro Ibrahim Boubacar Keita ka fangana nangwa man nazara kana 6e législature u farala nyonkan ka ke kuluye ni uni anga jamana ministri nyema Dr Shogel Kokala Maigali la jerela ka haklina fole valeke u yero ka nyefolla ka fo ko fanga yelema o kera politique ko nasraw fe nga jamana ko e bekunwe beka kanga ijo rofa jamana jolla ni kenen kam ministri nyema Dr Shogel Kokala Maigali kelen ko fe ku ulame aka krofo dola ya jira ka fo franjela fanga jamana nyema colonel Asimi Gweta la nyine ufe uka bara keni jamana kono dembra jele hakilna wiye la halaya bera jele na wasade nunu yere ka kumala sela uka fola akoku ba nyine alsisa jamana nyema ufe uku jando wasade ngorola ani uku bunyaw do koula wa ulabana kala nyine doke franjela fanga ministri nyema Dr Shogel Kokala Maigali ni udo ye ka uluka wasade yan lakudo inafo uka wati dafara ubulu fo chugo werala ka lakudol ke uluka wasade yana inafo uye manda kuru kerebra jele dike ministri nyema Dr Shogel Kokala Maigali kelen ko fe kulame akoku ka ni la nyini nunu abe famu sabu fanga yelama kera wati minuna ageleyala ko ye usoro kasoro unote ko mina wa ministri nyema ko aba nyini ufe la jere mana ke yoro wal kele sigi ka fo mana ke yoro ko malik ngongu mo de bifo akene kan kuku jija ufana ku sendo abela wa ukana moleya ka fo ko ufana ye fanga do de mini ubisiga lame ani kubisiga to ufana tala yoro bera jilela ni kenen bera jile ka soroka kunje ni tashi blay kanyeshi uka wasade nkoro ma wolo vlama lumunu fatura ka keni Algerie yerema horonya tali yesa minni anga kunyana bola do tumbe a nisoja kenu ka inafo anga franjela fanga wasablo nyema colonel Maligi Jaw katasi anga ministri fanama min yeshinenu ani jamana woro ni nyonje ku nyana boli kama Abdoulaye Diop ulu koni tura o nyanyaru CV uni fem ye malde munu bi Algerie jamana fana kan uye nyanye kase ka hakilina falivalike mali yere kungango kuna fununa ni watina ani la nyini mun keleno malde kelengele brajile fe ni watina muna jamana bisi basigi fem ye colonel Maligi Jaw ani malidunka sigila aye dano blake ulula fem ye la nyini do fana tumbe Algerie malidun fe kanyeshi faranjila fanga ama nyemoma oni ala sona uyere layudi inafo ministri Abdoulaye Diop mi ka baranya shino malini jamana woro ni nyanja ko nyana bolima aliya jira ka fo o bara minuni ulu ka kanga sigisenga Algerie jamana ka inshallah taala on bara ona sigisenga o mi fana ka kanga na nyana bo makoya ayela yudi ka fo ana seke o fana na hanga jeka mamu jagte ka wala lame okukunga
Ni sigi laɲinina Mali furancɛla fanga wasabolo ma ɲɛma colonel Maliki Jaw fɛ ka fara Mali lasigiden min bɛ Algérie jamana kan Mahaman Amadou Maïga walasa ka se ka hakilina falen kɛ ni Algérie malidenw ye k'u ka degun dɔn ani ka se ka fɛlɛw tigɛ o degun na ani ka se ka kuma hali sisan jamana yɛrɛ lahalaw kan. Ni kɛnɛ in kan Algérie malidenw ka kungo fɔ jɛkuluba ɲɛmaa ye u ka degun dɔw yira. O dɔw ye bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ wele ko carte nina o sɔrɔli gɛlɛyaw ka taa se bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ kɛ sababu ye ka baarakow nɔgɔya u bolo ani ka u ka munumunu salo nɔgɔya Algérie jamana kan ni o ye carte de séjour ye nɔgɔya ka se ka don fɛnɛ sɔrɔ cogo la. O kɔ wariw cili ka bɔ Algérie jamana kan ka na Mali kɔnɔ o gɛlɛyaw fɛnɛ bɛ yen ka taa se Mali kalanden minnu bɛ Algérie jamana kan olu ka musakako ni o ye burusiko ye o gɛlɛyaw bɛ yen fo ka taa se hali u ka jatigilako u ye nin gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen jira. Mali kalanden minnu bɛ Algérie jamana kan olu fɛnɛ ka ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ ka se ka sigi sen kan walasa ka se ka olu fɛnɛ ka ko nɔgɔya ani n'u seginna jamana kɔnɔ kalan kɔfɛ u ka baarakow fɛnɛ ka se ka nɔgɔya u bolo. Nin kɛnɛ in kan gɛlɛya caman fɛnɛ fɔra Mali ni jamana yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ kow ɲɛnabɔli minisiri ni o ye Abdoulaye Diop ye. Minisiri yɛrɛ fɛnɛ ka fɔ la a ko degun dɔw kun bɛ u kan ni o ye u ka kalan laban jɔnjɔ dɔ ye ni an b'a fɔ ma ko master ko o kow ɲɛnabɔra ko kow tɔ tora baara damadɔni dɔrɔn ni o kɔfɛ gɛlɛya yɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ carte nina ko ni Ala sɔnna ko ni u seginna ko minisiri minnu da bɛ o ko la ko u na gɛlɛya ninnu da jira o la a y'a jira k'a fɔ olu bɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ Algérie jamana kan ye sani u ka segin ka na jamana kɔnɔ ko u na o fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan wa minnu fɛnɛ yɛrɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ f'u ka segin n'Ala sɔnna ma ni u seginna u n'u ɲɛsin o kow fɛnɛ ma. Nin kɛnɛ in kan furancɛla fanga wasabolo ɲɛmaa colonel Maliki Jaw y'a ɲini Algérie malidenw fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa an bɛ se k'an ka jamana bɔ degun kɔnɔ wa furancɛla fanga min filɛ nin ye an kunna diyagoya de don a ka sebaya sɔrɔ o dun tɛ se ka sabati ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ dafa tɛ. Colonel Maliki Jaw yɛrɛ ka fɔ la a ko jamana bɛ lahalaya min kan a b'an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ɲini olu b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ jamana kɔnɔ ko cogoya yɔrɔ foyi tɛ o gɛlɛya ninnu banni na fo sebaya ka sɔrɔ wa furancɛla fanga min filɛ nin ye laɲini foyi tɛ a bolo fo ka Mali kura jɔ wa an bɛɛ lajɛlen ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana in kolo sinsin an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛrɛfɛ kow bɛɛ lajɛlen bila ka se ka Mali sigi sen kelen kan kiiri ɲumanw ka na ani ka taa se ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka segin u nɔ na yiriwa kuntagalajan ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ a y'u kunnafoniya i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na ko waati nataw la sigikafɔbaw bɛna kɛ jamana kɔnɔ dabɔkun tɛ sigikafɔ minnu na fo ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka kuma Mali yɛrɛ kunnako kunnafoniw kan ka sigikafɔ belebelew kɛ ni bɛɛ ye. Nin kɛnɛ in kan colonel Maliki Jaw ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Algérie malidenw ma u ye ŋaniya ɲuman min ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma ka tila ka ɲini u fɛ ko kura u bɛ jamana min kɔnɔ ni o ye Algérie ye u ka sariyaw bɛɛ lajɛlen bonya. An ka minisiri min bi taamako ani yiriw jɔli kunna ni o ye Madame Damele Madina Sissoco ye ale ye taamakɛ ka taa ɲɛda yɔrɔ belebele dɔ fana jɔtɔ kan min ni o dabɔra kɛrɛnkɛrɛnya la fɛn min ye an ka sanfɛ siraw ni o ye pankunu ko ɲɛnabɔli ye sa o cakɛdaba dɔ o bɛ se jɔ cogo min na yɔrɔ in jɔli yɛrɛ a jirala k'a fɔ a musaka bi taa i jɔ sefa wari miliyari 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la a yɛrɛ jɔn bɛ ka masurunya an ka pankunu jigi kɛnɛ yɛrɛ la ten coyi n'i ye yɔrɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye an ka pankunuko a cakɛdaw ka se ka nɔgɔyaba don olu ka baaraw la minisiri yɛrɛ ka jateminɛw na nin yɔrɔ kofɔlen jɔta la a yirala k'a fɔ kɛmɛ sara la baaraw kɔni ye san sɔrɔ ka ban hali n'o y'a sɔrɔ sumaya dɔɔni kun donna baaraw la aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka Aminata Samake ka walawalaliw lamɛn o ko tɔ kun kan. An ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don tagamali ko fo ka taa se yɔrɔ jɔli ma ni o ye Madame Damele Madina Sissoco ye min bɛna an ka pankuruko ko ɲɛnabɔli cakɛdabaw n'an ko ma ko ASECNA k'olu bisimila. Yɔrɔ in jɔli la Madame Damele Madina Sissoco ye sennabila kɛ ka taa ɲɛ da yɔrɔ in kan ka don a dogodogoɲɛw bɛɛ lajɛlen na a ka munumunu salo la a donna yɔrɔ in wocɛw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bɛɛ lajɛ. Minisiri Madame Damele Madina Sissoco yɛrɛ ka fɔ la a ko minisiriw ka lajɛrɛ kɛnɛ
kɛnɛ kan an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen no pankuruko ma a ye laɲini dɔw kɛ k'a fɔ ko ka yɔrɔ kura dɔw jɔ ka d'u ma walasa ka se ka u ka baaraw nɔgɔya o de nana ne ni so belebeleba in jɔli ye a kɛnɛ ka minisiri ye laɲini dɔw kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin so in jɔli la u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa nin so in ka se ka ban ka bɛn ni wagati kɔfɔli ni o ye janvier kalo ye san 2022 baara nunu tagabolo la kɛmɛ sarala 81 o kɛra ka taa sɔrɔ waati min dira u ma kɛmɛ sarala 91 o kɛra hali sisan minisiri ka munumunu salow kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ baara tɔ ni fɛn fɛn bɛ baara nunu jɛ u ka o baara nunu bɛɛ sigi sen kan joona sani yɔrɔ in bilali cɛ a tigiw ka bolo kan a ka kɔrɔfɔ la hali sisan a ko nin so belebele jɔlen min filɛ nin ye amina u ka magow ɲɛnabɔ sabu ale ye ɲiningali minnu kɛ a jɔliko la fɛn o fɛn kan ka k'a la a yirala ko o baara nunu bɛɛ lajɛlen sigilen no sen kan wa cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ sigilen no sen kan min bɛ ka nin so in baaraw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ni a banna ka se ka a ɲɛfɔ ka hakilila jigi k'a fɔ nin so belebele yɛrɛ jɔlen no dugukolo hakɛ min kan u bɛ taa jɔ hectare 2 la a musaka bɛɛ bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2 miliyɔn 849 n'a kunkan fɛnna min bɛɛ lajɛlen bɔra faso waganɛba kɔnɔ nin so in yɛrɛ cogoyaw la lajɛrelikɛsoba dɔ b'a kɔnɔ ka taa se garaziw ma dumunikɛyɔrɔw ani ka taa se hali jibontow fɛnɛ bɛɛ b'a kɔnɔ ka se bolimafɛnw jɔyɔrɔ ma nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛka o juma sinajugu ka ja sɔrɔlenw lajɛ ka bɛn ni bi ye Yɛrɛmarakafo kalafiliw kɔni kɛra Afrique du Sud jamana kɔnɔna la wa jaabiw tɛrɛmɛli olu baaraw kɔni bi senna ni waati in na kalafili ko ɲɛnɛbɔkulu maaw kɔni fɛ marabolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la commission électorale indépendance i maaw an bi waati min na i ko bi u kɔni ɲɛ gan bɛ baaraw la kosɛbɛ politiki maa ɲɛmaa caman ni waati in na ka fara kunnafonidilaw kɔni kan olu kɔni bala ka kow jate minɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na san 2016 bɛɛ lajɛlen kɔni hakili bi o la kalafili fɛnɛ kɛra nin cogoya in kɔni na Nelson Mandelaw ka fɛlɛtɔn ANC olu minnu yɛrɛ bi fanga la nin waati in na u fana kɔni kamana gannen do kosɛbɛ wa jaabiw olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen do nin waati in na ka alamusa ma kɔnɔ ni baasi foyi ma kɛ min ye min sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛna jarɔ tigɛ ka dɔn alamusa novamburu kalo tile 4 san 2021 ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni yɛrɛmarakafo kalafili in kɛra tɛnɛ novamburu kalo tile gale Afrique du Sud fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ soldasiw olu kɔni tun bɛ ka se ka baaraw lakana i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. An bi don Centrafrique jamana kɔnɔ nin waati in na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Centrafrique an ko casque bleu banfila bulama tigilamaw a bi olu kɔni kofɔ kɛrɛnkɛrɛnniya la ni Egypte jamanadenw ye fɛn min ye Centrafrique jamana ɲɛmaayaso kɔlɔsibaw olu kɔni ye mugujugu kɔni susu ni maa kofɔlen ninnu kɔni kan ka maaw hakili lajigi k'a fɔ maa ta ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔni banara kosɛbɛ kosɛbɛ an bi waati min na i ko bi wa nin ko in kɛni kɛra ko ye komi ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw kɔni ma a faamu an bi waati min na i n'a fɔ bi ka maaw hakili lajigi k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Centrafrique jamana kɔnɔna la a bi taa se maa 202 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma an bi waati min na i ko bi mandat min tun bi u bolo Centrafrique jamana kɔnɔna la o mandat in kɔni kun salola ka bɛn novamburu kalo ale tile 15 ma an bi waati min na i ko bi kabini san 2013 gɛlɛya bilen kɔni sigilen do Centrafrique jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ yɛrɛdama kɛlɛ o kɔni ye u ni ɲɔgɔn cɛ fanga jaso kɛlen kɔfɛ ɲina san kɔnɔna la bagabagali fɛnɛ tara ka ɲɛsin jamana ɲɛma toa dira ma an bi waati min na i ko bi sigikafɔbaw olu kɔni kan ka kɛ cogo min mankanw bɛɛ lajɛlen bi se da cogo min na Centrafrique jamana kɔnɔna la desanburu kalo san 2020 banbaci wale kulu dɔw kɔni ye u tɛgɛ di ɲama k'u ka kulu tɔgɔ kɛ ko CPC Coalition des Patriotes pour le Changement cogo min ka se ka dangari kɛ archange toa dira ale ka fanga la nka siga foyi kɔni tɛ min na Centrafrique dɛmɛnen do ni Rusi jamana Rwanda jamana olu nalen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ dugu caman bɛ minnu kɔni bala k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ.
Diɲɛ setigi jamana baw olu kɔni ka lajɛrɛ belebele sigilen do sen kan ni waati in na Royaume-Uni jamana kɔnɔna la an ko COP 26 farafina jamana an fana ka jamana caman ma ɲɛmaw walima u ka gouvernement cidenw olu fana kɔni bi kɛnɛ kan wa farafinw yɛrɛ fana ye kuma daminɛ ka ban COP 26 lajɛrɛba o kɔni kɛnɛ kan Glasgow Royaume-Uni ale jamana kɔni kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni lajɛrɛba in kɔni ye sa farafin minnu kɔni kuma la a bi tali kɛ anw ka ɲɛmaw kɔni na u y'a ɲini diɲɛ seleke naani setigi jamana baw fɛ k'a fɔ fantanya bɛ jamana minnu na farafina bina kun kan u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin o ma kofɔlen ninnu kɔni ma cogo min u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma an ko changement climatique walima réchauffement climatique a bi o kɔni kofɔ farafina ma ɲɛmaw ni waati in kɔni na u ye kuma ta Glasgow ka bɛn tarata novembre kalo tile 2 waati olu kɔni ma min senfɛ u y'a yira k'a fɔ farafin jamana i b'a ye k'a fɔ dugukolo tiɲɛni olu jɔyɔrɔ bi a la kɛmɛ sara la a ti tɛmɛ 3 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ko kan nka n'i ye a conséquences ta k'a lajɛ farafina jamana kɔni lamagalen do kosɛbɛ sɔrɔ bina kun kan jateminɛw y'a yira k'a fɔ farafina jamana bɛ musaka min kɔni perdima o bi taa se miliyari 7 ani miliyari 15 dolari wari la k'a sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye wa ko ni fɛɛlɛw ma sigi sen kan dɔ bi se ka fara o jate da in kan ka taa fo dolari wari miliyari 50 la yani san 2040 waatiw cɛ an bi waati min na i ko bi farafina jamana mako bɛ dolari wari miliyari 336 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ko cogo min na ka se k'a yɛrɛ degi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu kɔni na ko o fana kɔni tɛ wari dili bali miliyari caman cogo min ka se ka dangari kɛ diɲɛ laban banajugu kɔni na ni waati in kɔni na sa farafina kɔni bala ka makɔnɔni kɛ ka bɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ani setigi jamana baw yɔrɔ la musaka la min bɛ taa se dolari wari miliyari 25 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ko ma wa san 5 nata in fana kɔnɔna la. Nigeria jamana kɔnɔna la hali sisan so min tun b'a la ka jɔ ni a tun bɛ taa se etaji 21 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ko ma o so kofɔlen kɔni bira jatedaw kɔni y'a yira ni waati in na k'a fɔ maa 10 ani maa 5 olu de bɔnɛra u ni na wa a kow tɔ b'a la ka juguya hali bi ka taa fɛ ɲininiw olu fana kɔni bi sen na maa 9 olu kɔni ni sera ka kisi nin so kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ bin waati min na maa 40 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ko olu de tun bɛ baara la nin so kofɔlen o kɔni kɔnɔna la Lagos ale ye Nigeria duguba dɔ kɔni ye wa sɔrɔ dugu fana kɔni do nin so kofɔlen kɔni tun b'a la ka jɔ o waati in kɔni na tarata novembre kalo tile 2 san 2021 o kɛra k'a sɔrɔ jamakuluba olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na lakalita ɲiniw olu kɔni na wa nin waati in kɔni na ɲininikɛlaw u b'a la k'u se ani fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan cogo min maa minnu bɛ hali bi ka sabu kɛ maa 100 ani kɔ jan olu kɔni tununu ni waati in na sabu ni u su ma ye a tɛ se ka fɔ ko u kɔni sara wa ɲininikɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔ bɛna tu olu bolo wa sɛgɛsɛgɛliw fɛnɛ kɔni nun donnen do nin waati in na cogo min ka se k'a dɔn nin ko in sababu bɔra min na n'an seginna kɔfɛ san 2 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ko nin ko sugu in fɛnɛ ɲɔgɔnna dɔ la l'église dɔ kɔni bira min senfɛ maa 60 olu fana nun tera o ko da fɛ. maa 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la olu kɔni tununa Abuja ale yɛrɛ sanfɛ kalansoba kɔni na banbaci wale tigilamaw dɔw kɔni fɛ marifaw kɔni tun bɛ maa minnu kɔni bolo nin ko in kɔni kɛra Nigeria faba yɛrɛ kɔnɔna la ni o ye Nigeriakaw olu kɔni fɛ yen nɔ ba polisilakaw kɔ kuma lasela kɔni y'a yira k'a fɔ ɲininiw kɔni bi senna nin waati in na lakana tigilamaw olu kɔni fɛ an bi waati min na i ko bi maa si kɔni ma kanbɔ fɔlɔ k'a fɔ nin baara kɛlen
kelen kɔni ye olu kɔni nɔ ye nga maa minnu bɛ a baara sugu kɛ cogo min u bɛ se musaka dɔ sɔrɔ ka bila u kan palan kɔnɔna la o maa kofɔlen minnu kɔni filɛ tɔmin kelen dɔ olu kɔni na ni waati in kɔni na wa san 2021 kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ sanfɛ kalanden maa 1400 olu bɛɛ lajɛlen kɔni salola ni cogoya in kɔni na lakɔlisow kɔnɔna la Nigériyakaw kɔni fɛ yen nga a caman bɛ yen nɔ minnu kɔni bilara musaka caman saralen kɔfɛ nga nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Nigériya faaba Abuja kɔnɔna la nin ko suguya in kɔni ka kɛ kabini kow daminɛra san 1 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn ko a caman bi kɛ yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni jama kɔni cɛ ka jan kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni olu hakili cɔrilen don lakana kow kɔni na olu ye lase kɛ kunnafoni di so dɔ yɔrɔ min tɔgɔ ko presse associée maaw olu ye lase dɔ kɛ presse associée maaw yɔrɔ min senfɛ u y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni bi kɛ maaw de nɔ ye minnu ni olu ni sɛnɛkɛlaw kɔni bi ɲaana ni waati in na. Ayiwa hɔrɔnya jabarani suwandiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni bi kɛ sababu ye ka danzigi anw ka bi bamanankan kunnafoni na nin yɔrɔ in na ka foli di belebele ni a bɔnaw bɛɛ lajɛlen ma ka u barika da Seydina Cheikhumar Seydou Kulubali Faruku n'a ka denbaya ni Ala sɔnna an na kibaruw da ni kan ka sɔrɔ ka kanbɛn da kɛ ɲɔgɔn ye inshallah taala o kibaru fɔlɔ bi tali kɛ wajulu kunnafoniw na ni Ala sɔnna sini juma wajulu kɛnɛ o bɛ sigi fɛn min ye Dawudabugu kaw fɛ yen nɔ kan kelen dɛrɛn o sanfɛ o sibiri don sa o wajulu kɛnɛ o bɛ sigi Amdalayi kaw fɛ yen nɔ ka ɲɛsin commune 4 o tribunal ma te coyi ni Ala sɔnna tɛnɛsu kalankɛnɛ bɛ sigi Bako Jikɔrɔni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ni Ala sɔnna kibaru ko min fana bi kalo ko kɛrɛnkɛrɛn i n'a fɔ an ye o fɔ aw ye cogo min na belebele y'a layidu ta k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kan an cɛsiri ka an jija ka se ka silamɛya kalo ko bɔ fasan bolo o de bɛ kɛ jagoya ye an yɛrɛw kan sanga ani waati ka se ka to ka silamɛw hakili lajigi kalo ale cogoyaw la ni Ala sɔnna ka sini juma yirana sa o bi bɛn kalo tile 29 ma o bi bɛn siga don fana ma o la a bɛ laɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ sini fitiri seli waatiw an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka kalo ɲini inshallah taala ni min kɛra kalo ye fɛn ye sa a ka kan ka lase nɛgɛjuru sira minnu fɛ an ye o di aw ma siɲɛ caman nka an na sigi u kan ko kura o dɔ ye arajo hɔrɔnya nɛgɛjuru sira ye 20 72 11 61 mugan bi wolonwula ni fila tan ni kelen bi wɔɔrɔ ani kelen wali kelen tele hɔrɔnya yɛrɛ nɛgɛjuru sira 20 80 23 24 mugan bi seegin mugan ni saba mugan ani naani wali kelen belebele yɛrɛ Seydina Cheikhumar Seydou Kulubali Faruku i bɛ se k'ale yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira kɔnkɔ 89 36 36 36 89 36 ka kuncɛ ni 36 ye ni Ala sɔnna ni kalo yɛla sini sufɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ sibiri o na kɛ silamɛya kalo 4nan tile fɔlɔ ye n'a ma ye sini sa o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ an na taa tile 30 la o la dimanche o na kɛ silamɛya kalo 4nan tile fɔlɔ ye inshallah taala o ye jate sigicogo ye ɲɔgɔn kan ni daliba masa o ka jɛn Ala ka baara in ta fanga di an bɛɛ lajɛlen ma su hɛrɛ o bɛ masa Ramani bolo Ala ka di ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dansigi kɛ bi su in na kunnafoniw na k'a deli Ala fɛ an ka jamana Ala ka kolosuma ka ɲɛmajɔ Ala k'o kɛ ni a ka Alaya se ni an karamɔgɔ Seydina Cheikhumar Seydou Kulubali Faruku n'a bɔnna sanumu barika ye sɔli ala rasuli